نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، الرحمن على العرش استوى كما أخبر، وعلى الوجه الذي أراد، وبالمعنى الذي قال، وبالكيف الذي هو أعلم، وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وهو الحكيم العليم. فالاستواء معقول والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، ومن الله رسالة، وعلى رسول البلاغ، وعلينا التسليم والرضا. وبعد، الشرح التفسير سورة آل عمران الآية من 70 إلى 71. تفسير الثمين للشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. الدرس 76 بعد 100. الحمد لله الله سبحانه وتعالى تنكافوك بركدا كاولين مندو أكا حربو أناك النمو ناكا هنو ناكا بنيو ناكا دمو ناكا فسمان ديابل اللي بولانكا منو فهوكا جري هكليو كجغبولي ما منو كجا نيون كجتلي أني جتلي كبغوني جتلي كفيون كجتلي ما بسيريا كافوتشي باتو ماتي من نيتشي باتو كاكا ni masa rahmanu kelinde
كسيرة تغني كافو على محمد صلى الله عليه وسلم على كجندو أكجيدندو أي جيلاكان لسي نافو أكاكان شوامنا مبسا سبحانه وتعالى دلي كيشي يعني النمي يعني التنولي يعني البنيا يعني الدمي يعني جورو سنغرو تالي أكو كاي أنا دونغي هناك الصحابة يعني مغو تغرا كسلاتي كون نين مايا يفوق تاسي جودوما أتمدين كفين أما سورة آل عمران على التفسير لا آية كبو آية بيولون لا كان آية بيولون لا أني كلين ولندا كما ناني أني بيولون لا أني وارنا أني بيولون لا أني ولون لنا كرم وكمينغا تفسير الكتاب بامبلو ودي الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى كنا نقول جرى يرمنا ودي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قول الله تعالى يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون أنقل جراني يرولا الله سبحانه وتعالى أي يهوديو أني كريتيو أيو ولي كافونينا موندلا أو بكافرياني على كباكوية كباكو منومبي على كليبانتيا سباتي على كراكاتشيديا محمد صلى الله عليه وسلم كو سباتي كسر فمين دو أو يربي الشيريانوي ولا على كلالكو ولتناكو يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون ودلا نبي فيك يهودي أو نين نزراو نبي فيك ودون يبي قرآن كلام يبي قرآن كلام يبي حديثة فني كلام niye nunun kalan ibinu don mogo munun do hal na ya soro nu ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ka kuma ɲuman fɔ ka baaraw la ɲuman kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ye nunun fɔ cogo min i bɛ t'o sɔrɔ ten munna balimaw ni ala ye fɛn min fɔ k'a bila k'a fɔ k'a bɛ kɛ siga foyi t'o la o bɛ kɛ ni nin faamuyara i t'i hakilina bila ala ɲɛ i t'i hakilina bila ciden ɲɛ sallallahu alayhi wa sallam ni ala ko ko fɛn min bɛ kɛ o bɛ kɛ ni ciden ko fɛn min bɛ kɛ o bɛ kɛ ni ala ye mɔgɔ min fɛnɛ mankutu ni min ye o tigi ye o ye hali ni diɲɛ bɛɛ y'o dilan k'o ɲɛ o tɛ se ka bɔ cogoya la ala ko a ye min ye n'a to ye o ye wajibi ye misaliya damadɔ k'a yira k'a fɔ ko ni ala ye min fɔ k'o ye min ye o y'o ye Allah subhanahu wa ta'ala n'an y'a jateminɛ alakira alayhi salatu wasalam a ye kuma caman fɔ k'a fɔ ni diɲɛ wuli surunyara nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ a caman kɛra wa a ma kɛ caman kɛra munna jɔn ye alakira bila a ka kuma donc est ce que ala bɛ kuma ka fɛn fɔ ala ka kuma ka tila k'o jɛ o tɛ se ka kɛ dɛ o de la n'i tɛ fɛ i ka nimisa ko la ala ye ko min fɔ k'a ka ɲi a kɛ n'i y'a kɛ ala kama ka tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wa sallam i tɛ nimisa mɔgɔ tɛ tugu ala kɔ ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wa sallam k'i b'a fɔ ko hali ni n kun y'a dɔn ko nimisara ka baara la o tɛ se ka kɛ idan o la n'an y'a jateminɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam badiri kɛnɛ kan yanni u ka kɛlɛ daminɛ nin kabako lajɛ dɛ u ma kɛlɛ daminɛ fɔlɔ alakira nana kɛlɛ kan ka kɛ yɔrɔ min na sallallahu alaihi wa sallam a y'a ka bere ta a ye tɛrɛ ci a ko karisa bɛna sa ni tɛrɛ in kɔnɔ
karisa bɛ sa nin terrain kɔnɔ karisa bɛ bin yan karisa bɛ bin yan a ye terrain ninnu bɛɛ tigɛ k'a sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ fɔlɔ dɛ u ma hali ɲɔgɔn kunbɛn fɔlɔ mais kɛlɛ in kɛra wagati min a ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bin min kɔnɔ u nana bɛɛ dalen sɔrɔ i ta kɔnɔ donc k'a yira k'a fɔ ni Ala ye min fɔ o ye hali n'a y'a sɔrɔ ko kɛra e ma o ye a kana k'i ɲɛna k'a fɔ ko Ala ye min fɔ k'o tɛ kɛ o de la Alakira sallallahu alaihi wasallam k'u to jihadu kɛyɔrɔ la dɔ tun bɛ yen a bɛ ka kɛlɛ kɛ maaw kabakoyara a ka kɛlɛ kɛcogo la Alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ jahanama tasuma a tun bɛ ka kafiri min faga kabako don cɛfarin don a bɛ ka mɔgɔ min faga a bɛ ka mɔgɔ min labi a bɛ fara sahabaw kan sahabaw yɛrɛ kabakoyara a ka cɛfarinya a n'a ka kafiri faga cogo la u kabakoyara nka Alakira sallallahu alaihi wasallam u kabakoyalen u y'a yira ciden na alayhi salatu wasalam ko k'a bɛ tasuma na sahabakɛ dɔ ko ale mana cɛ lajɛ ka Alakira ka kuma lajɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ kabakoya ni bɛ taa tasuma la cogo di bon a tɛ se ka sigi Alakira ka kuma la sallallahu alaihi wasallam Alakira min fɔ fɛnɛ o fɛnɛ bɛ na kɛ a ko fo ka taa se kɛlɛ banyɔrɔ ma joginin fitinin dɔ ye cɛ minɛ a ma se ka muɲu dɔrɔn a sina k'a yɛrɛ ka muru da disi la k'i jigin a kan k'a yɛrɛ faga n'a ye a taara min tasuma o ye joli ye an ye joli fɔ jumɛn ye fɔlɔ ye jumɛn ye filanan ye ayi a ko fɛn o fɛn bɛ kɛ ni diɲɛ wuli surunyara o de ye fɔlɔfɔlɔ ye an ko an y'a ye caman kɛra filanan ye badiri kɛnɛ ta ye sabanan ye nin ye naaninan Ammar bin Yasir radiyallahu ta'ala anhu Alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye nɔnɔ filen ta k'o min wagati min na ka ban i bɛ sa o b'i faga kɛlɛkɛyɔrɔ la o kɔrɔ Alakira ye tamasiyɛn dɔ yira a la ni nin tamasiyɛn kɛra dɔrɔn i sigi n'a ye i bɛ sa o kɔfɛ bon Ammar kun kɛra radiyallahu ta'ala anhu n'a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u to kɛlɛ la ni kafiriw nana kori a da i bɛ mun fɔ n tɛna bɔ yan ni jama min filɛ n kan ninnu bɛ n faga n'u nana kori a da la a b'u lajɛ a bɛ yɛlɛ a b'a fɔ ko wagati ma se fɔlɔ ni sakuma a ma se parce que Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni ye nɔnɔ min wagati min na de n bɛ sa nɔnɔ tɛ n bolo yan n ma nɔnɔ min an ka taa a tɛ sa bon k'a yira ko mɔgɔ kan ka da Ala la i kan ka da Alakira la sallallahu alaihi wasallam n'a ye min fɔ ka n'i hakili la baara la Ala ka ko tɛ Ala ka kuma tɛ se ka wuli Alakira ka kuma tɛ se ka wuli sallallahu alaihi wasallam n'a fɔra sisan gɛlɛya bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan jɔn tɛ fɛ a ka gɛlɛya duwawu kan jɔn tɛ fɛ a ka gɛlɛya ka wuli bon gɛlɛya bɛ wuli ni duwawu min a ka ca wa a man ca mais mun de b'a to anw bɛ k'a kɛ an ka gɛlɛyaw tɛ ka wuli danaya de tɛ yen danaya de tɛ yen parce que mɔgɔ bɛ fɛn min kɛ ni danaya ni sɛbɛ ye Ala b'o dɔn jɔn dusukun na a bɛ jɔn jaabi mais mɔgɔ min b'a kɛ siga ni danayabaliya ye o tigilamɔgɔ bɛ mɛn donc jɔn kan ka da Ala la ka da Alakira la sallallahu alaihi wasallam Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ne balimakɛ Yunusu ka duwawu alayhi salatu wasalam silamɛ si ma Ala wele ni nin ye fɔ Ala k'i jaabi o mana kɛ problème min ye k'i bɔ a kɔnɔ o duwawu ye mun ye la ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ e ko ko astaghfirullah fɔ k'a tɛ tɔ to problème na
nene kalo saba ne be ka fo de e wakati joli kɛ jurumu na ye kalo joli kɛ ha an b'a fɔ i ye san joli kɛ kalo tɛ dɛ an b'a fɔ i ye san joli kɛ jurumu na bon san caman jurumu e bɛ fɛ o ka bɔ ye kalo saba dɔrɔn kɔnɔ wa nka i kɛlen k'a daminɛ fɛnɛ kalo saba in ni sisan cɛ i b'a daminɛ wagati min ani sisan est ce que kelenw don i b'a sɔrɔ yɛlɛma caman donna i ka lahalaya la ni ala ye min fɔ k'a bɛ kɛ o bɛ kɛ siga foyi t'o la an kan ka da o la an ka baara kɛ n'o ye ni ala ko fɛn min tɛ kɛ o tɛ se k'a kɛ ni ala ye min fɔ maa min kan o bɛ k'o ye mais ala de bɛ ko fɔ fɔlɔ ciden bɛ ko fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ fɔlɔ a ma na a b'a fɔ cogo min n'a nana fɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ o cogoya kelen a tɛ bɔ ten bon o b'a yira ko ala ka danfɛnw contrôle n'u kɛcogoya bɛ ale ala de bolo jɔn bɛ fɛn fɛn ɲini i ɲɛsin ala de ma ni ala ko k'a bɛ min kɛ a bɛ kɛ fura foyi t'a n'a ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ dɛ nabilahi zakariya alayhi salatu wassalam k'a to seli la mɛlɛkɛ ye mun fɔ a ɲɛna ونادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بغلام اسمه يحيى كاتو السلة أي على الدليل كاتو السلة من قنوم ملكة يا أولي أكو زكريا أكو على كوكو كافية كوكي نسوجا كابنا دين چمان ديما دين من توغي كو يحيى أبي يحيى كرودو أكرو أدثر الله نينما أم بيت نينما يو أم بيت نينما يو سامين ببالو أم بيت ببالو sabali ɲɛnɛma sabali yahaya kɔrɔ de ko ɲɛnɛma sabali min bɛ balo a tɛ sa arabukan na fɛn min don verbe présent de don passé tɛ donc fi'l al-mudari الأفعال المضارعة في اللغة العربية تدل على الاستمرار والتجديد olu bɛ min kɛ arabukan na ale bɛ kurakuraya de kuma bɛɛ et puis a bɛ duubɛ fɛnɛ a tɛ segin kɔ donc yahya e k'a lajɛ dɛ den min mana fɔlɔ o y'a sɔrɔ zakariyaw yɛrɛ ale si jɛra pa fanga min kan ka den sɔrɔ o tɛ ale la a muso o ye boroke ye sababu min kan ka den sɔrɔ muso fana o tɛ yen k'a yira ko jaja ko jɔn bɛ se ka seli ka jɔn bɛ ala deli seli kɔnɔ ala bɛ ko k'a ye ko min n'a sababu tɛ sɔrɔ seli bɛ se ko la dɛ seli ye sababu belebeleba ye n'i ye ko o ko ni jɔn bɛ se k'a bila i kunna ko impossible seli bɛ se k'a kɛ possible ye seli b'a ɲɛnabɔ k'a d'i ma n'a bɛ kɛ e yɛrɛ kɔnɔ ko incroyable mais vrai i y'a ye nin bɛ kɛ cogo di ala de y'a kɛ bon a sababu ye mun ye seli mori tɛ se nin na soma tɛ se nin na kolonifilila tɛ se nin na laturutigi tɛ se nin na nin ye e yɛrɛ ka wuli ka seliji ta k'i ɲɛsin ala ma ka ala wele ka dugawu kɛ parce que ala wele ninnu kumaw de don ni ala bɛ fɛ ka sira min dayɛlɛ i ye a b'o tɔgɔ nɔgɔya e yɛrɛ o de la mɔgɔ naani delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba la
Abdullah ibn Umar bala, Abdul Malik ibn Marwan alif ne bala, Mus'ab bala, nyina na mo nan toko Mus'ab ibn Umair tere o mo nani o ye ɲɔgɔn sɔrɔ u sigilen do haramu kɔnɔna la alkabala rukunul yamani o mɔgɔ naani ko sisan bɛɛ kelen kelen ka wuli ŋaniya min b'i la i ka taa ala deli a la. Bon n tɛna tɔ ninnu fɔ n bɛna dan kelen ma parce que tɔ ninnu fɔli n b'a to yen mun na a bɛ se ka dɔ la fitinɛ a tɛna ala ɲini a bɛ taa diɲɛ ɲini a bɛ k'a tigilamɔgɔ bolo tiɲɛni. O mɔgɔ naani Abdullah ibn Umar a ye ala wele ni ala tɔgɔ dɔw ye, ala tɔgɔ ninnu fanga ka bon kosɛbɛ. A kɛlen ka ala wele n'o ala tɔgɔ ninnu ye, a ko n tigi ala n b'a ɲini fɛ i kana n fatu yanni n ka sa f'i ka n lamisɔndiya ni alijinɛ ye yanni n ka sa. Mɔgɔ naani bɛɛ y'a ka ala deli kɛ, a bɛ se ala tɔgɔ minnu na ko ala tɔgɔ ninnu wele k'i jɔ ka ala deli kɛ. Maa min ye hadisa in lakale a tigilamɔgɔ ko a ko ale y'a seereya mɔgɔ kelen si tɛ ninnu na min sara ka sɔrɔ a ye min ɲini ala fɛ ni ala ma k'a ye. Abdullah ibn Umar ma sa f'a la nisɔndiyara ni alijinɛ ye. Donc o b'a yira ko duwawu jɔyɔrɔba b'a la. Mɔgɔ kana tigɛ duwawu la i k'i ɲɛsin ala ma, i ka ko mana gɛlɛya cogo o cogo kana jigila tigɛ ala wele, ala b'i jaabi. Se wɛrɛ tɛ jɔ ye koyi, fo k'an ka bila an kun na an ka se dan ye duwawu de, an ka se dɛ, an ka limiti bɛɛ duwawu de. Ala ma sira wɛrɛ di ka taga ale ala ma hali cidenw yɛrɛ duwawu de, u mago bɛ fɛn min na u bɛ mun kɛ? U bɛ ala wele de o. N'u ye ala wele de, min kan ka kɛ o bɛ sɔrɔ ka kɛ. Mais bi anw dɛsɛra mun na? Duwawu. Moriw fɛn tagali ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka tɛmɛ seli kan. Ka t'i sigi kolonifilaw fɛ o ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka tɛmɛ duwawu kan. Ka taa laturutigiw fɛ o ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka tɛmɛ duwawu kan. K'a sɔrɔ miniti kelen duwawu a bɛ se k'i ka diɲɛ dilan k'i ka lahara dilan. Miniti 5 duwawu a bɛ se k'i ka diɲɛ dilan k'i ka lahara dilan. E ma ye hiji don na arafa wulada fɛ n'u ye seli kɛ ka ban, alakira sallallahu alaihi wa sallam n'a kun y'i sigi a ka ɲɔgɔmɛ sanfɛ k'a tigɛ kɔrɔta, a bɛ duwawu da don kabini n'u ye seli ninnu kɛ ka ban, a bɛ duwawu da don fo ka taa se tile binni ma a tɛgɛ tɛ jigin. O ka ca ni heure 2 ye. Kuma dɔ la a bɛ taa fo heure 3. Ni duwawu kɔnɔna la ni farikolo yɔrɔ fan dɔ y'i ŋɛɲɛ, i bɛ bolo kelen to tan, i bɛ nin kɛ ka siyɛnni kɛ, i bɛ tila i bɛ ka duwawu da don. Ka d'a kan duwawu bɛ jɔn ka fantanya de yira, a bɛ ala ka se de yira. Donc mɔgɔ kuma ni o jɔra jɔn min na, o jɔn masina ka jɔnya ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Mɔgɔ min tɛ sɔn duwawu ma, jɔn murutilen de don. Mun de la adamaden bɛ ban duwawu ma? Han? Non, sɔrɔ. Sɔrɔ de b'a to an bɛ ban duwawu ma. O sɔrɔ in de bɛ na ni murutilenya ani yaada ani kafa ye, parce que a laban na a b'a fɔ ko cɛ ko kow ka ca. Kabini tuma jumɛn kow bɛ caya ala ma? Jɔn ye ko ninnu caya? Mais adamaden bɛ muruti ka fa ka yaada fo kow bɛ caya ala yɛrɛ ma. O waati duwawu tɛ yen dɛ. O de la ala fana bɛ adamaden dɔn, a b'a susu i kun, i bɛ nɔrɔ duwawu la, i bɛ nɔrɔ duwawu la, i bɛ nɔrɔ duwawu la. O bɛ zikuru fɛn fɛn fɔ i b'a bɛɛ kɛ, o bɛ duwawu fɛn fɛn fɔ i b'a bɛɛ kɛ. N'i commencera k'a fɔ i jigila bɛ tigɛ, i fari bɛ faga, a bɛ fitinin fili i kɔrɔ, i b'o tɔmɔ.
ni y'o tɔmɔ i hakili bɛ sigi ni commencera tuguni k'i bɛ sira bila a b'a to fa ka bɔ yen a bɛ na ni problème kura wɛrɛ ye et puis problème fana don mɔgɔ si tɛ se k'a ɲɛnabɔ fan o fan ka di ye taga i bɛ ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ a b'a fɔ ko n'i kun nana kɔnɔ a kun bɛ ɲɛnabɔ hali n'i kun nana kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ ala ye porte min datugu mɔgɔ si tɛ se k'a dayɛlɛ a ye porte min fana dayɛlɛ maa tɛ se k'a tugu dɛ ni ala ye min fɔ ala ko an bɛna i la nisɔndiya ni den ye den min tɔgɔ de ye ko Yahaya k'a sɔrɔ a mana a kɛra o kɛcogo la Yahaya nana o y'a faga seedu sula ma seedu su do wa ala ko wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya'un 'inda rabbihim a ko a kana k'i kɔnɔ u ye mɔgɔ minnu faga ala ka sira la ko su do dɛ a ko ɲɛnɛmaw don ala fɛ ni mɔgɔw fɛ kelen don wa a ko ala fɛ ɲɛnɛmaw don yurzaqun farihina bima atahumullah u bɛ garizigɛ ale ala fɛ ala kelen don ala subhanahu wa ta'ala kelen don k'u nin ta k'a bila kɔnɔba dɔ de jaki la alijinɛ kɔnɔ o kɔnɔ in bɛ yaala alijinɛ kɔnɔ a bɛ alijinɛ yiriden n'a suma duman bɛɛ lajɛlen minɛ k'a dun yiriden bɛ yen n'a ka di a bɛ taa sigi o kan k'a dun donc o yiriden nɛmɛ in a bɛ se ni fɛn fɛn b'a kɔnɔ ala ko su tɛ donc Yahaya a fagara o cogoya la ala ye min fɔ a kɛra o a ma kɛ Nabilahi Isa alayhi salatu wassalam ala y'a fɔ a ba ɲɛna Jibrila ka sira fɛ k'a fɔ an bɛna i la nisɔndiya ni den ye min tɔgɔ ye ko Isa ibn Maryam an nana wa a mana Nabilahi Isa yɛrɛ tun bɛ bamuna na wagati min a ko inni Abdullah ne ye Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔn de ye atani alkitab a ye kitabu di yan wa ja'alani nabiyya a ye n kɛ nabi ɲuman ye a bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ a b'a ba bolo don min na de n'a nana diɲɛ kɔnɔ est ce que ninnu kɛra fɔlɔ wa a nana kɛ wa a ma kɛ donc ni ala ko k'a bɛ min kɛ o bɛ kɛ ni ala ko min ye min ye o y'o ye mɔgɔ fɛn fɛn mana na k'a fɔ k'e bɛ yahudiya ou bien nazaraw k'e b'u essayer k'u ladilan k'u ɲɛ k'u ka kow cɛ ɲɛ ka fara ala ye min fɔ ko o n'o tɛ kelen ko kun ye fɔlɔ taw ye an bɛ sisan tuna cogo min na e ɲɛ tɛ ninnu na wa e ɲɛ tɛ ninnu na wa o tɔ la e de y'u dan wa e de b'u dɔn ka tɛmɛ ala kan wa ni ala ko mɔgɔ min ye min ye o y'o ye dɛ idan a ko ya ahlal kitab a ko kitabu dongewu yahudiya ni nazaraw lima talbisuna alhaqqa bilbatil mun de la aw bɛ tiɲɛ ani nkalon ɲagami o jogo dɔ de filɛ ka tiɲɛ k'ani nkalon ɲagami kun min b'a la o ko kerecɛn karamɔgɔ dɔ ko a ka kalandenw ma a ko aw kana laɲini k'a fɔ ko silamɛ minnu bɛ silamɛya la k'a b'olu bɔ silamɛya la aw tɛ se o la ko k'a fɔ ko ka silamɛ yɛrɛ si latunu silamɛ fɛn fɛn bɛ a b'u la nɛgɛn de k'u la bɔ a ko aw tɛ se o la dɛ a ko sisan a bɛ baara kɛ fila ye n'aw sera ka minnu nɛgɛn k'u la bɔ silamɛya la a b'o kɛ kelen n'aw ma se o la a y'a essayer a ka tiɲɛ ni nkalon ɲagami u ka kɛ diinɛ in kɔnɔ u tɛ foyi dɔn a la bi an b'o yɔrɔ la wa an t'o yɔrɔ la diinɛ fɛn caman ɲagaminen tɛ bi silamɛw yɛrɛ bolo n'i ye silamɛw yɛrɛ ɲininka bi silamɛw yɛrɛ bɛ ka don kafiriw ka ko caman de la bi fɔlɔ ka robe de mariage kɛ kɔɲɔmuso la ka taa dugu kɔnɔnaw la ka taa photos ta fleurs ni jardins ni fɛnw na ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ sisan jɔnni ka baara don silamɛw yɛrɛ tɛ dɛ a bɛ fɔ minnu ma ko sunamɔgɔw yɛrɛ o ye problème de ye o ye ka ɲagamini de kɛ silamɛmuso mun kan ka k'a la hijabu est ce que silamɛmuso kan ka na jɔ podium mun kan ani robe de mariée n'a ka fleur ni ka micro jɔ a da la ka kumaw fɔ kuma minnu ni u man ka fɔ kɛnɛma silamɛmuso fɛ
awa dongo do dole be ka faraniga abe bla statue kan abe bla fenga donc a photo beta o be bla Facebook ni fenga iba so a chama cheye Qur'an durusilaye musore Qur'an durusilaye Qur'an barabe mini kono Qur'an paratini kono o ye fenmi ni tiɲɛ ni ngalon bɛ ka ɲagami don dɔ la an bɛ taga bibi na ni ma nin k'i ka mariage la a bɛ kɛ muso yɛrɛ kɔnɔ k'i ma furu koyi o de don a bɛ kɛ muso yɛrɛ kɔnɔ k'i ma furu parce que bɛɛ de bɛ ka ɲɛbɔ ɲɔgɔn fɛ karisa ninnu ye min k'u ta la fan fɛnɛ ko de kan ta la a laban na a bɛ kɛ halala ye ni min m'a kɛ muso ta la sa e de ye problème sɔrɔ o tɔra e ka diinɛ ka fisa ka tɛmɛ tɔw ta kan e bɛ ala dɔn ka tɛmɛ ninnu kan wa bon a se bɛ dɔ ye a se tɛ dɔ ye an kuma tɛ se yɛrɛ ma silamɛ yɛrɛ ka baara kɛta tɛ nin ye nin tɛ silamɛw ka suna ye dɛ ni furu sirila ka furu kɛ cɛ muso n'a bɛ walicɛw ɲɛma mun kan ka k'a la yali a bɛ hadisa kɔnɔ wala a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko furusiri don muso man ka hijabu don wa ko ala jɛnɛ don kɔ wa donc an ka sabali an ka ko ninnu jateminɛ ni ɲagamini ninnu u bɛ ka don an bolo diinɛ kɔnɔ dɔɔni bon n'a kɛra ko mɔgɔ minnu yɛrɛ jɔlen don ni kuranɛ durusilen don olu kun na nin ka taa kɛ olu dɔw ka kɛwale ye o ye problème ye dɛ kuranɛ durusili tɛ baara ye koyi min bɛ kuranɛ kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye o de ye baara ye et sinon ngi bɛ taa morgana min sɔrɔ kuranɛ durusilen b'a kunna o tɛ ka kitabu dɔnni ta k'a da falikɛ kun a t'a yɛrɛ nafa n'a ye min b'a kɔnɔ a t'a yɛrɛ nafa n'a ye donc kuranɛ bɛ fɛn min ɲini o ye baara de ye ka baara kɛ idan a ko munna aw bɛ tiɲɛ ni nkalon k'o ɲagami ɲɔgɔn na tiɲɛ ni nkalon a bɛ ka ɲagami an bolo a kun bɛ alakira ka duwawu dɔ la sallallahu alaihi wasallam ko allahumma arinil haqqa haqqan warzuqni tibaa ala i ka tiɲɛ yira n na k'a kɛ tiɲɛ ye n k'a ye n'i ye tiɲɛ yira n na i ka n garizigɛ n ka tugu tiɲɛ fɛnɛ kɔ n k'a labato wa ariniyal batila batilan warzuqni ijtinaba ala n b'a ɲini fɛ i ka ngalon yira n na ko ngalon don n'i ye ngalon yira n na n k'a dɔn ko ngalon don i ka n garizigɛ n ka mabɔ ngalon in na dɔw jumɛn b'o kɔfɛ wa iza ara'aytani alhaqqa n tigi ala n b'a ɲini fɛ n'i ye tiɲɛ yira n na fala taj'alhu multabisan alayya n'i ye tiɲɛ yira n na i kana tiɲɛ ɲagaminen yira n na ani ngalon i k'a yira n na tiɲɛ jɛlen na panparanpa ka baara kɛ ni tiɲɛ ye bi i ni mɔgɔ caman bɛ bɛn o i ni mɔgɔ caman tɛ bɛn dɛ bon ko ninnu bɛ ka taga ta de sa baara ninnu caman bɛ ka tiɲɛ kuranɛ durusi ko ba don nka bi bi in na kuranɛ durusi caman yɛlɛmaw bɛ ka don ko ninnu na ko ninnu laɲiniw bɛ ka falen an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la kuranɛ dabɔkun ye baara de ye kuranɛ dabɔkun ye baara de ye parce que alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi alladhina kanu ya'maluna bihi fi ad-dunya ay kuranɛ kala kuranɛ bɛna kɛ delili kɛbaga ye a dungew ye minnu kun bɛ baara kɛ ni a ye minnu kun bɛ baara kɛ ni a ye musow ni cɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka kuranɛ kɔnkuru kɛ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ ka kɛ bi wa o ye kokɛta de ye wa la olu tɛ kokɛtaw ye o
fadenya bɛ se ka kɛ kuranɛ la mais ni fadenya bɛ kɛ cɛw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ et puis fɛnɛ a ka kɛ ala ko de ye bon ni kuranɛ lakalanna denmisɛnnin na min kan ka lakala la o ye ka kuranɛ kalanni k'a dabɔ ala kama a kana diɲɛ ɲini n'a ye a kana tɔgɔ ɲini n'a ye a cɛman fara a musoman kan n'o ma kɛ k'a fɔ ko n den ye kuranɛ durusi dɔrɔn mais i bɛ taa kuranɛ durusila sɔrɔ a ye kuranɛ durusi mais nafa min bɛ kuranɛ durusili la ou bien laɲini min bɛ kuranɛ durusili la o ma fɔ a ye i bɛ taa kuranɛ durusila sɔrɔ bi a bɛ joindre o problème de i bɛ taa sɔrɔ bi sira wɛrɛ kan min tɛ o fana ye munna parce que o ye ka mɔgɔ la kalan kuranɛ la i ma kuranɛ kalan kun fɔ a ye masaw kan k'u lakunu nin yɔrɔ la n'aw ye denw bila ka taa kuranɛ kalan na a y'aw jija laɲini tɛ dɔrɔn ko n den ye kuranɛ durusi a ye kuranɛ durusi n'a ye kuranɛ durusi kɔfɛ n'a nana baaraw daminɛ minnu ni kuranɛ durusi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ i bɛ laban k'i boli k'a fɔ i den tɛ dɛ a b'i lasiran mais ni denmisɛnninw ye kuranɛ durusi a y'u to kalanyɔrɔ la u ka tawhidu la kalan u ka aqida la kalan u la u ka limaniya dɔn u ka jogow dɔn u ka lahalayaw dɔn ni den bɔra kuranɛ durusiyɔrɔ la ni nin ye a b'a yɛrɛ nafa a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa ni muso don n'a furula du o du kɔnɔ a bɛ yiriden caman ɲuman wolo ye ni cɛ don n'a sigira yɔrɔ la a bɛ yiriden caman kɛ ye minnu ye ɲuman ye mais k'a fɔ n den ye kuranɛ durusi dɔrɔn i y'a bɔ kuranɛ durusi la adamaden i bɛ baara de kɛ o ala ko sallallahu alaihi wasallam a ko al insanu harisun wa hamman adamaden baara kɛbaga don miiri kɛbaga don mɔgɔ i tɛ se ka to i bolo lankolon f'i ka baara de kɛ dɛ n'i tɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ i bɛ baara kɛ ni mun ye nkalon n'i ye den bɔ kuranɛ durusili la a ye kuranɛ durusi a tila la e ma sira wɛrɛ d'a ma min bɛ kuranɛ durusi in kɔntine a bɛ tiɲɛ a bolo a tɛ tiɲɛ a bolo bon fadenya bɛ kuranɛ durusi la bi nka fadenya tɛ denw lamɔ cogo la diinɛ kan n'u bɛ kuranɛ durusi kun min na u t'a dɔn u t'a dɔn parce que caman bɛ k'a kɛ an ɲɛ bɛ minnu na a laban na denmisɛnnin caman yɛrɛ bɛ kuranɛ durusi bi pour que n ka umra biye sɔrɔ wali n ka du terrain sɔrɔ wali n ka taa maga ou bien u kana micro ni jɔ da la n photo ka bɔ bɛɛ k'a ye n'i taara kɔfɛ ka na n'i bɛna bɛɛ ka t'i kunbɛn aéroport la n'i nana ni mɔgɔ ma t'i kunbɛn non o m'i bonya bon ninnu ye fɛnw ye minnu bɛ k'a to ala kama baaraw bɛ ka don diɲɛ ɲini kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ala ɲini n'i ka baara ye ni ala ko k'a b'i kɔrɔta ala b'i kɔrɔta k'a sɔrɔ e tɛ o ni ala y'i ka publicité kɛ ala ka publicité ma fisa ni mɔgɔw ta ye bon baara minnu ye ala kama baaraw ye denmisɛnninw don u t'a dɔn mais anw minnu bɛ denmisɛnnin ninnu don baara ninnu na anw de kan k'u la encadrer u bɛ bila baara min na u ka baara in importance dɔn ani jogo minnu ni kɛcogoya minnu bɛ taga ɲɔgɔn fɛ o ka fɔ u ɲɛna sinon n'o tɛ a bɛ kɛ baara jalan ye i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ taa kaburu bato i b'a sɔrɔ a ye kuranɛ durusi o kuranɛ durusi bɛ mun ye bi mɔgɔ caman tɛ kuranɛ durusilaw ye bi wa morikɛnɛ ni kuranɛ durusila o bɛ ban bi kuranɛ durusibaga kaburu batoba bi fɛn ka ca k'o bɔ o caman bala dɔw yɛrɛ bɛ musurukuya taasiraw kan n'i bɛ taa mori dɔw sɔrɔ o b'a fɔ k'olu b'a fila bɛɛ de kɛ k'olu bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye u bɛ baara kɛ ni sumaya ye muru kɛrɛ fila n'i ye kuranɛ daminɛ n'i ye aya daminɛ a bɛ aya lase i ɲɛ tellement a bɛ kuranɛ dɔn n'est-ce que a bɛ ka baara de kɛ n'a ye a bɛ ka ko o ko kɛ a bɛɛ ye kuranɛ contraire ye bon nafa tɛ kɛ o kuranɛ ko ninnu na o den don kuranɛ la a ka san 4 kɛ a y'a dosi i ye wari min sara baraji ɲuman don n'i y'a dabɔ ala kama
bedde Qur'ane durusi fon fene denga Qur'ane durusi nama durusi ala kama ibe tamperi dene ibe tamperi yalla me fo bara non kadabo ala de kama yere ira ko non ga boala jinni non ka boala bara non angu ke ala kama nga kuma fene te yalla made ma fa go mo ka bara yere ira de ango fo ko je izan ala kama bara kabo jiye nyinima akabo kada ka sege akacha owa nabe uchola comment dire ay kana fa toye me balala إذن ولا الله سبحانه وتعالى يقول يا أهل الكتاب كتاب الدنيو لما تلبسون الحق بالباطل أيضا ننتهو أقول لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون الله سبحانه وتعالى يقول كتاب الدنيا منلا أو بتشين قالون يرمي نيونا وتكتمون الحق وأنتم تعلمون أبيك لا كتشين دو كسر أو بعد وقال تقول تشين دون وبعد دون mais o b'a dɔn bon bamananw ka kuma tɛ ko hakili mana fɛn o fɛn dogo hakili wɛrɛ b'a la bɔ ala ye hakili don maaw la u ka miiri de u ka bɔ ko kalama kana sɔn ka nɛgɛni ni namara don ala ko la k'a d'a kan ala t'a laban bɔ bɛ k'a kalama ala ko tɛ sɔn ma a bi de bɛ ɲɛ i bolo nka sini tɛ ɲɛ ne m'a fɔ mɔgɔ tɛ fili dɛ mɔgɔ bɛ se ka fili adamadenya ni fili bɛ taga ɲɔgɔn fɛ o tɛ se ka bɔ adamadenya yɛrɛ la pewu a ye nin faga adamadenya ni fili o ye wajibi ye o tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to mais kana sɔn ka tiɲɛ dogo i ka intérêt personnel kama kana sɔn k'o kɛ i bɛ kow to a kɛcogo la bon ni mɔgɔ ni filila fɛnɛ n'i bɔra tiɲɛ kalama tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye dɔnnikɛlaw ko ko arrujuhu ila alhaqi fadila mɔgɔ ka segin ka bɔ nkalon kan ka na tiɲɛ ma o ye fasamandiya de ye ala t'a kɛ bɛɛ ye a tiɲɛ yɛrɛ la ne de tun ye nin fɔ aw ɲɛna ko nin bɛ tan nin bɛ tan n nana ye fili dɔ koyi aw kana baara kɛ n'a ye dɛ ne de filila aw bɛ dɔ bɔ jɔyɔrɔ la mɛ dɔw fɛ n'i ye nin fɔ dɔrɔn e jɔyɔrɔ de tiɲɛnen filɛ nin ye parce que olu yɛrɛ fɛ o man ka fili k'a sɔrɔ alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko kullu bani adam khata wa khayrul khata'in tawwabun a ko adamaden bɛɛ bɛ fili fili kɛbagaw la ɲuman ye jɔn ye mɔgɔ min n'a filila a y'a ka fili dɔn a seginna ka bɔ a ka tuubira kana sɔn mɔgɔw ka baara kɛ n'i ka fili ye parce que n'i sara k'a to i m'a ɲɛnabɔ dɔrɔn i ye problème lase i yɛrɛ ma i ye problème lase i yɛrɛ ma mais i ka ɲɛnamaya la i y'a dɔn k'i ye fili min kɛ a fɔ mɔgɔw ye dɛ tuubi ka bɔ a la
نيفلي كنا كل جلها دوارا ما تيتو كنغلون دا ألالا على كرا صلى الله عليه وسلم على يكما من فوقنا مغبجاتك أكو ولو تقول علينا بعد الأقاويل أكو ني على كرا كني تو كما دو دالي ألالا علي ألاما منفو لا أخذناه باليمين أكو أنكو من النف فما فرسو دي ثم لقطعنا منه الوتي ما من النف فما يكاسون تغي فما منكم من أحد أنه حاجزين مغشيته أولا منكم بسكع بني على موسى على كلا بين جوا إذا على كلا صلى الله عليه وسلم كما تقعد على العالم من فوق أكمل جنما مهم نبوتوك كودا على لا أكسره أنا ميفو donc ola mo kanga yi hakli sigi ni filila afon filila ni fili mo sura fi filila mama bo filima boy ma to ko no ba ko lerere timen otewa fili re adama diya re tabulo yi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akoni mo sura la mo min tefili أمي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باي فسيك أبو لا إله إلا الله كرفه كوتي لا موتقدو أوتي كده مغان ساين أو تشيلني أو بسروا أو تسروا من نيا على كلام في صلى الله عليه وسلم جاء garanti على dia garanti بس يا بي على كبارة دلا دونغو على كبارة نفلي تبين على يفلي تنا علي تنا كبو فليما aksekake oye ala ka tanga de o tanga ba onga o tanga tanga donc ne filila ka fo kom filila oye kabako de na ek dobe no lu filila pour que obena ku ka filini na bo ube kurane aya autonomy ka hadisa mine ka autonomy fo ku ka filimine ka pari kabla toujours ka munge ka pentiri ko ka filin do akonna la me kasi mu nyeshinde ko tinyere la jongo wala mfilla o ka gele do bulu ina fo kulu puseli me iba yo be ko na ade jengede ka blanc ka kutaye fugo ko a ko ni mai ko ala ya kota bon o be mun kɛ ni ko mɔgɔw ma bi ko 31 février ko a maɲi o b'a fɔ ko Isa yɛrɛ tɛ ciden dɔ ye wa ko ala yɛrɛ ko la nufarriqu bayna ahadin min rusuli est ce que kuranɛ ye do yɔrɔ ye ko ala ko an kana cidenw bɔ ɲɔgɔn na an kana cidenw bɔ ɲɔgɔn na est ce que o ni 31 ko bɛ ɲɔgɔn sira la nga ka aya jenge ka jenge fo ka kɛ u sago ye o ye fɛn ye ala ye an balama a ko ya ahlal kitab kitabu dungo lima talbisuna alhaqa bil batil mun de la aw bɛ ngalon ni tiɲɛ ɲagami ɲɔgɔn na wa taktumuna alhaqa a bɛ tila ka tiɲɛ dogo wa antum ta'lamun kasra abado ngalon tigela ni namrato ni fere jige togela fen fe be dine konnala nu be ka dine nyagami ka di mauma abeba do kuye ngalon tigela wi awa hannu yere ke tinya folawi ala be tampon noir noro kunyeda ngalon tigela nyeda atese ka noro soro be ayi ateje yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh domina ninyada dobe noro nyada dobe je buntemia ko rahimahullahu taala ako nintella haradroide ako inna ahla salahi ta'lu wujuhahum as-salah wan nur fi dunya ako bara nyuman kebagaw ako lu nyada sanfe noro ani nye ومن أولوني لا سانفه وأما أهل الكذب والتدليس والفساد تعلو وجوههم الظلمة تعلو وجوههم الظلمة
ako min ye namaratɔw ngalontigɛlaw tiɲɛnikɛlaw olu ɲɛda ako dibi de bɛ don olu ɲɛda la n'o ye finman ye mɔgɔ fɛn fɛn n'a ka kafiriya ka jugu a dɔw bɛ n'i y'u ɲɛda ye f'i ja bɛ tigɛ i dusukun bɛ kɛ kabaw i bɛ siran munna fɛn min b'a kɔnɔ ala filɛ nin de k'o de ye pressentiment d'i ma a dɔw bɛ n'u sigir'i kɛrɛfɛ n'a y'a sɔrɔ i ni ala cɛ ka di n'i ka relation ka ɲi ni ala cɛ i bɛ degun de sɔrɔ a bɛ kɛ n'i ma wuli i b'a fɔ i bɛ ɲini ka sa mɔgɔ jugu criminel fasigiyala kotali kɛbaga min ni a tɛmɛnen don a dan kan n'a sigira i kɛrɛfɛ n'a y'a sɔrɔ i dusukun ka ɲi i b'a santi k'a fɔ nin tɛ maa ɲɛnama ye k'a sɔrɔ a ma kuma i fɛ i tɛ lafiya n'i ma wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ i tɛ lafiya olu ye fɛnw ye fɛn minnu n'u u bɛ yen nɔ a ko wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun aw bɛ tiɲɛ dogo k'a sɔrɔ aw b'a kalama yanɔ a kan bɛ jɔnni ma yahudiyaw ani nazaraw a ye bolo kelen de ta wa ayi dɔnnikɛlaw ko fil qa'ida tafsiriya tafsiru qaida la ibrata bi khususi sabab ko tasili laɲini tɛ kuranɛ aya nana maa minnu sababu dɔrɔn na dɛ innama al-ibratu bi umumi lafzi i k'a dɔn k'a fɔ laɲini o ye de maa fɛn fɛn bɛ don kuma in kɔnɔna la maa fɛn fɛn bɛ don kuma in kɔnɔna la ala ka faamuya d'an ma subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin